Bonjour chers abonnés. Aw bisimila aw ka émission kura kan. Émission min tɔgɔ ko Kɔnɔna Filiko. Kɔnɔna Filiko ye émission ye. Émission min b'a to mɔgɔ minnu bɛ yen ko degun b'u kan wa kɔnɔguwanko b'u kan. U t'a dɔn u bɛ se k'a ɲɛfɔ cogo min na. Olu b'u ka histoire partager anw ma. An fɛnɛ an b'o ta k'o bila réseaux sociaux kan walasa aw bɛ se k'aw ka tataw ta la cogo min na. Conseil min b'a bolo aw bɛ se k'o di walasa a tigilamɔgɔw bɛ se ka hakilinaw sɔrɔ k'u ka problème gérer walasa olu fɛnɛ bɛ se ka lafiya cogo min na. Bi histoire dɔ b'an bolo. Histoire bɔra muso dɔ yɔrɔ la. Muso min tɔgɔ ye ko Salimata Ka. Ale ye a ka histoire envoyé an ma. Donc aw ni ne an bɛna jɛ k'o histoire lamɛn ɲɔgɔn fɛ walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na k'aw hakilila di. Aw ni ɲantuma. Ne tɔgɔ Salimata Ka. Kɔnɔna Filiko ba bɛ ne kan. Nka ne t'a dɔn ne bɛ mun kɛ. O de la ne bɛ n gɛrɛ aw la bi. Kɔnɔna Filiko min bɛ ne kan ne b'o fɔ aw ye walasa aw fɛnɛ bɛ se k'aw hakilina di cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye wa a bɛ kɛ bonya fɛnɛ kɔnɔna na. Ne ka bagi sɔrɔlen Segu mara kɔnɔna na. Ne nana université kalan na ni kɔrɔmuso fɛ yen. Wa aw ka dɔn k'a fɔ ni kɔrɔmuso in ale furulen don. Kabiri ne ka nali la kuma o kuma ni ne tun bɛ taa n ko ni n tilala ko n bɛ n ka finiw don a cɛ tun bɛ to ka na ne ka so kɔnɔ wa kuma wɛrɛ tun t'a da k'a bɛ na a ka papiyew ta n'o y'a ka sɛbɛnw ye. Wa a tun b'o kɛ kuma caman. A ko daminɛ na ne ma ko ta ni sɛbɛ ye wa ne y'a kɛ dɔrɔn ko min ye ko min tɛ n kunna ko ye. Nka tagalen ɲɛfɛ ne ye n sara n ba la ka kuma ɲɛfɔ a ye. Nka ne ba ko n ma ko mɔgɔ min don a t'o ko sugu kɛ. Wa a y'a ɲini ne fɛ ko ne kana a ko kɛ n kunna ko ye. Ko sabula cɛ in ye mɔgɔ sɛbɛ ye. Mɔgɔ ladiri don. K'o la ne kana siran. Aw k'a dɔn k'a fɔ ne kɔrɔmuso ale ye commerçante ba ye an b'a fɔ mun ma ko jagokɛla. Ale ka tagamaw ka ca Dakar ani Lomé. A ka tagama dɔ sen fɛ a cɛ y'a ɲini n fɛ ko n ka to ka dumuniw d'a ma wa a ko n ka to ka n janto ale la. Wa ne y'o kɛ k'a sɔrɔ miiriya foyi tun tɛ ne kɔnɔ. A tun b'a fɔ ko ne y'ale muso ye ko wa ni ne kɔrɔmuso tɛ yen ne de b'o jɔyɔrɔ dafa. O kɛlen tuma min don dɔ la sufɛ a y'a ɲini ko ne n'a ka si ɲɔgɔn fɛ wa ne ma sɔn o ma. A y'i kana gɛlɛya cogo bɛɛ la ne ma sɔn. Nka mun kɛra balinako ye ne wulila ka n yɛrɛ sɔrɔ layalaya mun ma ne ja fiyewu. Sabula ne y'a sɔrɔ a tun bɛ n kɛrɛfɛ. O kɛlen miiriya caman nana ne kunkolo la. O la ne y'a lakunu. O kɛlen tuma min na de a sɔrɔla ka ne menaceli daminɛ n'o ye ne bagabagali ye. Sabula ne ka jaw tun b'a ka téléphone na. A ye ja minnu ta o y'a sɔrɔ ne tun dalen don ne tun t'a kalama. O kɛlen tuma min na tuma bɛɛ n'a tun ye ne bagabaga ne tun bɛ sɔn a ka fɔtaw ma. Bon o kɛra a yɛrɛ ko ye ko min tɛ dabila. Wa tuma bɛɛ ni ne kɔrɔmuso tun taara tagama la a tun bɛ tɛmɛ n'a ka kow ye. Wa o kɛra ekɔli yɛrɛ kɔnɔna mumɛ bɛɛ la. A sera yɔrɔ dɔ ma a tun tɛ fɛ ne yɛrɛ ka bɔ so kɔnɔ. A tun tɛ fɛ fɛnɛ ne teriw ka na n nɔfɛ fo ka na se ne ka téléphone minɛli yɛrɛ ma ne na. Wa an bɛ don min na i ko bi ne kɔnɔma don nin y'a kalo 3 ye.
ne kɛlen ka ko ɲɛfɔ a ye tuma min na ko fɔlɔ mun jiginna a kunkolo la o kun ye kɔnɔ tiɲɛ nka ne ma sɔn kɔnɔ tiɲɛ ma abada. Sisan a ko ne ka mɔgɔ ɲini ne bɛ se ka turu ta ka da mɔgɔ min kun ko n'o kɛra ale bi jɔ ni den ni ne yɛrɛ ka musakaw bɛɛ ye. Ale bolo o de ye solution ye, solution min bɛ se ka anw bɛɛ nafa. Sabula a ko ale tɛ fɛ ka kɛ an ka du cibaga ye ko wa ale tɛ fɛ ka kojugu kɛ ne kɔrɔmuso la. Sabula a k'a dɔn k'a fɔ ne kɔrɔmuso ale fɛnɛ kɔnɔma don nin y'a kalo 7 ye. A kɔni bɛ wari caman di ne ma walasa ne bɛ se k'an janto den na cogo min na. Ne yɛrɛ kun bolo o fɛnɛ kun ye solution ye, solution min ma bɛɛ dɛmɛ. Nka o ma bali ne ka nin histoire in partager n'aw ye walasa aw fɛnɛ bɛ se k'aw hakilinaw di cogo min na, hakilina minnu bɛ ne yɛrɛ dɛmɛ. Nin tun ye an balimamuso Salimata ka ale ka histoire ye. Aw ni ne an bɛ jɛ an bɛ histoire in analyser ɲɔgɔn fɛ walasa an bɛ se k'an ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na ka solution d'a ma commentaire la, solution min bɛ se ka ale yɛrɛ nafa. Ni histoire wɛrɛ bɛ mɔgɔ min bolo aw kana ɲina an ka lien bɛ yen, an ka Facebook lien a b'a cliquer o kan walasa aw fɛnɛ bɛ se k'aw ka histoire envoyer an ma cogo min na. An ni limanɛw an bɛ jɛ an b'olu analyser ɲɔgɔn fɛ. Ni émission diyara aw ye aw kana ɲina k'a liker, aw bɛ se k'a abonner fɛnɛ ka cloche activer walasa émission nataw kana fɔ aw kɔ. Aw k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma magazine du Mali kan.